ni ala sɔnna ma an bɛ ala deli ala ka kuncɛ hɛrɛ la an ɲɛna an bɛna don san kura kɔnɔna na san kura kɔnɔna na kibaruya minnu bɛ a kɔnɔ san kibaruyaw da bɛna don o la ka ɲɛfɔli kɛ aw ye walasa aw ka se ka faamuyali kɛ a la cogo min na an bɛ Fane bisimila ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baaraw ye karamɔgɔ Aruna Fane salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ foli di ma ka se kɛnɛ kɔnɔ yan sɔgɔmada in na n'Ala ta'ala ka jɛ mi lamɛnbaaw i ka foli di lamɛnbaaw ma an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni kɔrɔfɔw ye. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu taslim. Sanogo an ye lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo maa o maa n'u sigilen don k'an lamɛn ka e yɛrɛ sanogo fo n'Ala ta'ala ka jɛ foli filɛ. Baasi tɛ sɔgɔmada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso kɔnɔ yan min ye dolo kɛnɛ kan n'Ala ka sɔn bi min ye an b'a fɛ san kura kibaruya san kura min bɛna jɔ an b'a fɛ ka ɲɛdɔnni kɛ a ko kɔnɔna na bi n'Ala ka sɔn ayiwa an b'a fɛ i ka walawalali dɔ kɛ an ye min b'a to an bɛ se k'an ta fan n'an nafa dɔ i n'a fɔ san tɔw la a bɛ kɛ cogo min na n'Ala sɔnna. Alhamdulillah sanogo ayiwa san de ka dɔn k'a fɔ munumunu ni fɛn ye donc la kuma bɛna kɛ o kan i n'a fɔ san o san an b'a kɛ cogo min na san sigilen don ayiwa alishamsiya wal kamariya kalo ka taama ani tile ka taama donc la o de bɛ na ni san ye ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ inna iddata shuhuri indallahi isnasara shaharan ale Alahu taala ye san yɛrɛ jatida kɛ kalo 12 de ye suratu tawbatu aya 36 o kunnafoni bɛ yen nka an bɛna kuma san min ka bi o ye ka dɔn k'a fɔ ayiwa tubabu san ye donc la n'o ye ayiwa nanzaraw ka san ye an bɛna kuma o kan nka danfɛ o danfɛ bɛ dugukolo sanfɛ Alahu taala de y'a bɛɛ lajɛlen dan o de kama tubabu san ayiwa ani ka dɔn k'a fɔ farafin san n'o ye arabu kalo ka san ye nin bɛɛ lajɛlen ye Alahu taala ka danfɛnw de ye ɲɛnamaya kɔnɔ o la kuma bɛna kɛ nanzara san kan n'o bɛ bɛn i ka dɔn k'a fɔ 2025 ma donc la a kan ka bɛn araba nata ma n'o y'a tile fɔlɔ ye donc la i ka dɔn k'a fɔ o bɛ bɛn san kalo wa tile fɔlɔ ma n'o ye araba nata ye ni Alahu taala ka jɛn ye 2025 n'i y'a ta k'a lajɛ san yɛlɛma de b'i boloda décembre kalo tile 31 sufɛ k'a dugu jɛ janvier kalo tile fɔlɔ la o kan ka bɛn araba nata ma donc la n'i y'a ta k'a lajɛ araba nata a maralen don horoscope so min fɛ n'o ye buruju so min ye o tɔgɔ ye i ka dɔn k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnya ma aljawza'u buruju so filanan n'o ye horoscope so filanan ye o tɔgɔ ye i ka dɔn k'a fɔ sunubulatu donc la jawza'u a bɛ fɔ o ma nazarakan na ko ayiwa Gémeaux sunubulatu a bɛ fɔ o ma nazarakan na ko Vierge donc la Gémeaux ale ni Vierge olu de bɛ ɲinan san mara 2025 donc la Gémeaux ye fiɲɛ dolo ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Vierge ye bɔgɔ dolo ye o b'a jira k'a fɔ bɔgɔ dolo ni fiɲɛ dolo de b'a la ka ɲinan san mara 2025 donc la fanga bɛ fiɲɛ la ayiwa barika bɛ ayiwa bɔgɔ la o b'a jira k'a fɔ ɲinan san i ka dɔn k'a fɔ a ko bɛɛ ye koba ye o b'a jira an na k'a fɔ ni hɛrɛ yera a kɔnɔ a bɛ kɛ hɛrɛ belebeleba ye ni tɔɔrɔ min fana yera a kɔnɔ o bɛ kɛ tɔɔrɔ belebeleba ye nka an bɛna kuma san kibaru min kan o de ye buruju so 12 n'o ye horoscope so 12 k'a daminɛ Bélier la ka taa bila Poisson la détail la kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta sɔrɔ san kɔnɔ cogo min na o walawalali na sira fɛ ayiwa san kibaru ni ne bɛ boli o de kan an bɛna kuma o de kan ni Alahu taala ka jɛn ye donc la san kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa hɛrɛw b'a kɔnɔ tɔɔrɔw fana bɛ a kɔnɔ donc la bɛɛ lajɛlen n'i ta nasira de don ayiwa san kibaruya jatew de la n'i y'i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ o y'i garijɛgɛ ye bawo bamananw ka zana la n'i ye diɲɛ kɛ tigɛfara kelen ye dɔ bɛ sange siri a kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ ɲinan san ayiwa gɛlɛya bɛ se ka ye a la maa dɔw fan fɛ
nga fana be se ka bɛn dɔw ka hɛrɛ sama a b'o cogo de la nga an gɛlɛ do ka labɛn kɛ tɔɔrɔ minnu bɛ olu ka ɲɔni ni dolo ala tɔgɔw labɛnli ye olu bɛ molokɔrɔ yeni nɔ cogo min na mɔgɔw ka kisi ka bɔ ɲina san tɔɔrɔw ma o dolo ala tɔgɔw labɛnlen do an molokɔrɔ ye k'a daminɛ bele la ka taa bila poisson la bɛɛ lajɛlen ka sin nɔrɔlen do i ta minɛ kan n'i taara i ta nɔfɛ o bɛ ta ka di i ma cogo min na san tɔɔrɔ ko i ka kisi ka bɔ o ma hɛrɛ minnu bɛna y'i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ɲina san kɔnɔ fana olu tɔ ka caya ka don i garijɛgɛ la o dolo ala tɔgɔ an bɛna o dili daminɛ bi dimanche yɛrɛ ka so ngolobugu sigi la kabala kɔfɛ n'Ala tala ka jɛn o la i ka dɔn k'a fɔ sangibaru la ɲina san kɔni an bɛna don a kɔnɔ ka lakalili kɛ bɛɛ lajɛlen ye détail la k'a daminɛ bele la ka taa bila poisson la yaasa bɛɛ k'i ka niyɔrɔ sɔrɔ n'an tilara o so 12 banni na tuma min na n'o y'a sɔrɔ ayiwa sanga tɔ bɛ an bolo an na sɔrɔ ka kuma i ka dɔn k'a fɔ ayiwa ɲɛnamaya taabolow ka san kɛcogoyaw la o y'a dama baro ye an bɛna don ɲina san kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ 2025 balimakɛ an'u ka kalannen dolo karamɔgɔ Aruna Fanɛ maa minnu bɛna bange mars kalo tile 21 ka taa bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Bélier n'o ye i ka dɔn k'a fɔ tilema kalo fɔlɔ denw ye Bélier tigilama ɲina san kɔnɔ aw minnu ye funteni kalo fɔlɔ denw ye ayiwa ɲina san i ka dɔn k'a fɔ san barikamaba do ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ san kalo fɔlɔ fo ka taa se san kalo labanw ma aw minnu ye i ka dɔn k'a fɔ Bélier tigilamaw ye ɲɛtaga kow kunkɔrɔta kow a bɛ n'o sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ɲina san kɔnɔ bonya ani karama a bɛ n'o sɔrɔ ɲina san kɔnɔ 2025 dolo jati y'a jira k'a fɔ Bélier tigilama aw ka ɲina san hɛrɛw bi daminɛ i ka dɔn k'a fɔ san mana don kalo 2nan kɔnɔ donc la a ko ɲina san kɔnɔna na kɛnɛya bɛ yen nafolo garijɛgɛ bi dayɛlɛ ka ɲɛsin aw ma ɲina san kɔnɔ 2025 dunga fana sabati kɔnɔbaraya fan fɛ ɲina san kɔnɔ 2025 aw minnu ye i ka dɔn k'a fɔ awa Bélier tigilamaw ye taama ja fara taama suru ka sira ka ɲi ka taama gere sanfɛ walima duguma walima i ka dɔn k'a fɔ awa bajiw sanfɛ baasi foyi tɛ o la ɲina san kɔnɔ layidu talenw ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ o caman na tiimɛ a minnu bɛ den ɲini Bélier cɛman fara musoman ka garijɛgɛ na don denw na ɲina san kɔnɔ minnu yɛrɛ fana bɛ kɛnɛya ɲini a bɛ se ka don kɛnɛya tigilamaw kan k'a ka bana fura ɲini bolo na bɛn fura ma yɛlɛda ani nisɔndiya ani karama ani jamafɛ jɛrɛ hɛrɛmaw a bɛ se ka wele o kɛnɛw kan o bɛna kɛ ɲɛta ni kunkɔrɔta fana ye aw ka o cogo kelen la Bélier tigilama a bɛ se k'a jigi da a yɛrɛ bakun kan cogo min na jigi bɛ se ka da maa wɛrɛw kan a jugulamaw na malo aw ye ɲina san kɔnɔ wa a bɛna fɛn minnu laɲini ɲina san kɔnɔna na Alahu tala bɛ nɔgɔyaba don o la ka caya nka a k'a jigi da kan k'a fɔ a ka hɛrɛw bi daminɛ i ka dɔn k'a fɔ san mana don kalo 2nan kɔnɔ nka a ka dolo ala tɔgɔw de bi kɛ sabu ye ka dɔ fara hɛrɛ ninnu kan tɔɔrɔ minnu b'a kɔnɔ k'a kisi ka bɔ o ma a ko ɲina san kɔnɔ a bɛ se k'a yɛrɛ kɔlɔsi fɛn minnu na kosɛbɛ o ye tasuma ka baara ye n'o ye tasuma masiba bɛ fan o fan fɛ a kana jɔ a kɛnɛ kan walima n'a y'a kunnafoni mɛn fan minnu fɛ a y'a yɔrɔ ma janya yen na a ko ɲina san kɔnɔ nafolo dugujɛlen don aw ye wa kɛnɛya dugujɛ bɛ aw ye o cogo kelen la wa hali ni ko minnu gindo dogolen don aw la Bélier ana bɔ o seere ma i ka dɔn k'a fɔ Bélier tigilamaw o tuma a kan ka saraka di a jɛɲɔgɔnw ma san kunnafoni filɛ ka di aw ma Bélier 2025 awa san wasalen don ka ɲɛsin aw ma ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan maa minnu mana bange avril kalo tile 21 ka taa bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Toro fundeni ale kalo 2nan denw Alisauru Toro tigilama ɲina san kɔnɔna na hɛrɛ bonda dayɛlɛn bɛ aw ye k'a daminɛ san kalo fɔlɔ fo ka taa se san kalo labanw ma layidu minnu tara i ka dɔn k'a fɔ ɲina san kɔnɔ layidukaw na tiimɛ minnu bɛna boloda ka kɛɲɛ ni i ka dɔn k'a fɔ san wɛrɛ nataw ye o fana bɛna tiimɛ Toro a minnu bɛ service baara nɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ n'a ye wulikajɔ boloda ɲina san kɔnɔ 2025 aw garijɛgɛ na don a ka fanga baaraw la Toro tigilamaw a minnu bɛ fanga kɔnɔ ka ban Alahu tala fana bɛna dɔ fara a ka ɲɛtaa n'a ka kunkɔrɔta ka fanga bondaw la Toro tigilama aw bɛ se k'a se don kalafili la ɲina san kɔnɔ kalafili nasira bɛɛ lajɛlen minnu ni Alahu tala ta bi bɛn a na bɔ ni saraba cɛ ye o ko la nafoloko nasiraw fɛ kɔni
tani ka segi bolo ma sira jele do aw ye ɲina san kɔnɔ ko kura bɛ se ka daminɛ jɛ kura bɛ se ka daminɛ toro tigilama minnu bɛ furu ɲini ɲina san kɔnɔ 2025 Alahu Taala bɛ furu ɲuman don a garijɛgɛ la wa minnu yɛrɛ bɛ furu kɔnɔ ka ban Alahu Taala fana bɛ bɛn ni kelenɲɔgɔnya don a n'a furuɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ toro cɛman fara a musoman kan ɲina san kɔnɔ a ka banakɔrɔ caman bɛ kɛnɛya u yɛrɛ ma k'a sɔrɔ a ma fura ɲini u la wa hali n'a donna kɛnɛya tigilamaw kan n'a ka bana min ye o bɛ furakɛ ja toro taama ja fara taama suru ka sira ka ɲi wa a bɛ se ka kalifa kɛ maaw yɔrɔ maaw fana bɛ se ka kalifa kɛ aw yɔrɔ baasi t'a la ɲɛmaya plasiw na kalifa aw la ɲina san kɔnɔ aw minnu ye toro tigilama ye a ye ko kuraw daminɛ a ye jɛ kuraw daminɛ gɛrɛjɛgɛ ɲinini sira na sira fan o fan a bɛ se k'a sen don o la Alahu Taala bɛ nɔgɔya don o la toro tigilama fɔtaw ni kɛtaw la ɲina san kɔnɔ barika b'a bɛɛ lajɛlen la wa ɲɛmaya plasiw o bɛna sɔrɔ wa danaya a bɛna bila a minɛ kɔnɔ ɲina san kɔnɔ 2025 wa i ka dɔn k'a fɔ o danaya kɔnɔ ani tɔnɔ de bɛ bɔ o kɔnɔna na min ye ɲɛtaa kow ye ani kunkɔrɔta kow sija ni kɛnɛya Alahu Taala n'o kalifa aw la wa a bɛna jugu dɔ cogo min na jugu na malo aw ye ɲina san kɔnɔ toro tigilama 2025 san kibaru filɛ nin ye ka di aw ma k'a daminɛ san kalo fɔlɔ fo ka taa se labanw ma dɔ de bɛ fara ɲɛtaa ni kunkɔrɔtaw de ka a ka hajiw la wa taamasiraw jɛlen do o cogo kelen la toro tigilamaw maa minnu mana bange mɛ kalo tile 21 ka taa bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma jɛnbo fundeni ale kalo sabanan denw el jawza'u jɛnbo tigilama ɲina san kɔnɔ 2025 dolo jati y'a jira k'a fɔ Alahu Taala bɛna yɛlɛda di aw ma ani nisɔndiya walew taani ka segi siraw jɛlen do ko kura bɛ se ka daminɛ jɛ kura bɛ se ka daminɛ layidu talenw ka bila bi ka i ka dɔn k'a fɔ ɲina san waatiw la o layidukaw na timɛ walima i ka dɔn k'a fɔ bɛnkan minnu bɛ ni olu kan ka woloma ɲina san kɔnɔ aw tɔgɔ la 2025 bɛnkanw na a ɲinalen kundo minnu kan awa olu na kurakuraya ka tila k'olu ladilan ka kɛ aw sago ye cɔyi k'a ka hɛrɛw bɔ o fana kɔnɔ aw minnu ye jɛnbo tigilamaw ye wa baara kuraw bɛ se ka daminɛ aw fɛ cogo min na jɛ kuraw bɛ se ka daminɛ aw fɛ o cogo kelen la jɛnbo taani ka segi siraw jɛlen do wa a y'a kɔnɔ kuma lakali maaw ye ɲina san kɔnɔ 2025 u na karaba aw ye ka tila k'aw ka hajiw dilan aw yɛrɛ sagoya la cɔyi ɲina san kɔnɔna na a bɛ se ka don yɛlɛmali kuraw la sokura yɛlɛmaw bɛ o la kokura daminɛw bɛ o la ka sigiyɔrɔw bila ka taa yɔrɔ wɛrɛw la o fana ka di aw la ɲina san kɔnɔ wa Alahu Taala bɛna a garijɛgɛ bɔgɔmafɛn caman na ɲina san kɔnɔ a dɔw bɛ se ka kɛ dugukolow ye a dɔw bɛ se ka kɛ hali duw ye tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a bɛ se k'a sen don kalafili la ɲina san kɔnɔ jɛnbo tigilama 2025 o bɛ diya aw la wa Alahu Taala bɛ kɛnɛya sabati farikolo kɔnɔ ɲina san kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a minnu bɛ furu ka k'a ɲini ɲina san kɔnɔ 2025 jɛnbo Alahu Taala na furu ɲuman nɔgɔya aw ye a minnu furulen don ka ban jɛnbo cɛman fara musoman kan a furu ɲɔgɔn na bonya ni karama ta ka ɲɛsin aw ma min bɛ kɛ lawasa ye furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ ɲina san kɔnɔ ko minnu gindo dogolen don aw la ɲuman fara juguman kan olu na da kɛnɛjalan kan nka ɲumanw de bɛ caya ka tɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ a jugumanw de kan kibaruya kun bɛ aw kan a dɔw bɛna bataki siraw ni nɛgɛjuru siraw fɛ 2025 jɛnbo ka ɲɛsin aw ma kunnafoni minnu bɛ boli a yɛrɛ ka ɲɛnamaya taali ɲɛfɛlaw kan a bɛ boli o de kan yɔrɔjan kibaru ni yɔrɔ surun kibaru ɲina san kɔnɔna na a bɛ se k'a sen don kalafili la a minnu bɛ service baara kan k'a ɲini a bɛ se ka kɛ minnu yɛrɛ b'a kɔnɔ ka ban bonya ni karama bɛ yen jɛnbo tigilama dɔnna fara a ka dɔyɔrɔw kan a n'a ka makamaw kan wa a tangalen don ka bɔ kasara wale bɛɛ lajɛlen ma ɲina san kɔnɔ san hɛrɛw bɛ daminɛ kabi san kalo filanan ka taa se san kalo laban ma dolo jati ye o jira an na 2025 nin b'a jira k'a fɔ a ye yɛlɛ ni k'a yɛrɛ kun lanisɔndiya bawo a bɛna ko minnu daminɛ ɲina san kɔnɔ a n'a bɛna miiriya minnu ta a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲa aw bolo o cogoya kelen la cɔyi jɛnbo tigilama san tɛmɛncogo filɛ 2025 maa minnu mana bange juin kalo tile 21 ka taa bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma cancer sɔmiya ale kalo fɔlɔ denw el charton cancer tigilama ɲina san kɔnɔ 2025 ayiwa Alahu Taala bɛna i ka dɔn k'a fɔ janfa walew ta ka ɲɛsin aw ma maaw fɛ bawo aw ka san hɛrɛw bi daminɛ i ka dɔn k'a fɔ san kalo sabanan de nka sɔni san kalo sabanan ka dafa a san daminɛw kana se kalo fɔlɔ ma kana se kalo filanan ma a bɛna gɛlɛya dɔw ye a kɔnɔ adamadenw ka janfaw bɛ o la n'o ye kɔnɔna juguya janfaw ye adamadenw ka janfaw bɛ o la n'o ye fɛɛrɛ juguw ye ka ɲɛsin aw ma bɛnkan minnu fana boloda bɛ ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ
maaw bɛ sin ka aw janfa ni o siraw ye ɲinan san kɔnɔ ka caya aw minnu ye k'a dɔn k'a fɔ kansɛri tigilamaa ye nka ninnu gɛlɛyaw bɛ daminɛ san kalo fɔlɔ ka na se k'a dɔn k'a fɔ san kalo filanan de ma wa hali kelenna taama o da man di aw la ɲinan san kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ kansɛri tigilamaa nɔn dɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ bingalikɛlaw bɛ se ka sira da aw ye o tuma a kana kelenna taama kɛ yɔrɔ minnu bɛ taama dibi la a y'a yɛrɛ kɔlɔsi o la yɔrɔ minnu ye siganɔ yɔrɔw ye a y'a yɛrɛ kɔlɔsi o la san kalo fɔlɔ fɔ ka don filanan kɔnɔ aw minnu ye kansɛri tigilamaa ye a bolola nafolo a y'u bila cogo dɔn a bolo fɛnw a y'u bila cogow fana dɔn ɲinan san kɔnɔ fili ni ɲinan o fana bɛ se ka aw sɔrɔ o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ dɔ ye o tuma hali minnu bɛ jate bɔ mansin kunna yɛrɛ kɔlɔsi bɛ yen o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bolofɛn nafamaw a bɛ se ka tunu aw la cogoya dɔw la k'a sababu kɛ ndarakilikɛlaw ka tali ye o tuma a y'a janto a bolofɛn nafamaw la kansɛri tigilamaa nin bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ aw la n'o ye ɲɛgangow ye ani dusukasiwalew ye i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa san ale kalo fɔlɔ ni filanan kɔnɔ nka alaw tala bɛna dayɛlɛli kɛ aw ye i k'a dɔn k'a fɔ san mana don kalo sabanan kɔnɔ fo ka taa se san laban yɔrɔw ma ni alaw tala ka jɛn ye aw minnu ye i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa kansɛri tigilamaa ye wa a kan ka saraka di a yɛrɛ jɛɲɔgɔn sɛbɛnw ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fana dolo jati la dolo jati bɛ kuma fɛn min kan o de ye a y'a yɛrɛ kɔlɔsi cogo bɛɛ lajɛlen la kelenna taamaw la ɲinan san kɔnɔ nka nin kow de bɛ waleya san kalo fɔlɔ fo ka na se filanan ma nka k'a daminɛ san kalo sabanan ka don i k'a dɔn k'a fɔ labanw kɔnɔ alaw tala bɛ na ni sankɔrɔta ye nafolo garijɛgɛ bɛ o la ɲɛtaga bɛ o la kunkɔrɔta walew bɛ o la ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ka taa se nafolo yɛrɛ marali ma a ka sow kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ o la o b'a jira k'a fɔ san kalo sabanan fo ka taa se san kalo laban ma sɔrɔw bɛna dayɛlɛ nafoloko na sira fɛ bonyaw bɛna sɔrɔ hɛrɛ na sira fɛ ɲɛtagaw bɛna sɔrɔ hɛrɛ na sira fɛ o cogo kelen la aw minnu ye kansɛri tigilamaa ye a bɛ se ka don faamaw kan a bɛ se ka don dɔnkotigiw kan a bɛ se ka jɛkuraw daminɛ o la baasi tɛna ye o la wa maa minnu bɛ juguyala ka ɲɛsin aw ma olu na malo cogo kelen la hɛrɛ bɛ aw ye ɲinan san kɔnɔ nka tiɲɛ na san kalo fɔlɔ ni filanan gɛlɛya de bɛ o la nka don nataw la nɔgɔya bɛna don la ni alaw tala ka jɛn ye san tɛmɛncogo filɛ 2025 kansɛri tigilamaaw tɔgɔ la maa minnu mana bange juye kalo tile 21 ka taa bila utu kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma lion sɔmiya ale kalo filanan denw el asadu lion tigilama ɲinan san kɔnɔ 2025 ayiwa gɛrɛjɛgɛ a dayɛlɛlen don aw ye nka a ka sɔrɔ bɛna ka bɔ dɔnbaga sira kɔrɔ fɛ aw minnu ye k'a dɔn k'a fɔ ayiwa lion tigilamaw ye ɲinan san kɔnɔ 2025 baara kura daminɛ bɛ se ka kɛ aw fɛ cogo min na jɛkura daminɛ bɛ se ka kɛ aw fɛ o cogo kelen la layidu minnu dara ɲinan san kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma 2025 lion alaw tala bɛna i k'a dɔn k'a fɔ layidu ninnu timɛ ka ɲɛsin aw ma ni lawasa kɔdan ye wa maa minnu bɛ juguya ta ka ɲɛsin aw ma ɲinan san kɔnɔ olu kɔnɔ da kɛnɛjɛlan kan tajuru sara bɛ se ka kɛ ɲinan san kɔnɔ wa a famanen kun don ka taa yɔrɔ minnu na ɲinan san kɔnɔ a n'a yɛrɛ sɔrɔ yen nka hɛrɛ don aw fama kun bɛ ka waleya minnu kɛ ana sigi o sɔn caman ka lion ka hɛrɛ don gɛrɛjɛgɛ dayɛlɛlen don aw tɔgɔ la ɲinan san kɔnɔ kabi san kalo fɔlɔ fo ka taa se san kalo laban ma a bɛ se k'a sen don kalafili la baara kura daminɛ bɛ se ka kɛ cogo min na jɛkura daminɛ bɛ se ka kɛ o cogo kelen la ko minnu gindo dogolen don aw la ana bɔ a seere ma ɲinan san kɔnɔna yɛlɛmali kuraw ka di aw la wa a bɛna fɛnw sɔrɔ ɲinan san kɔnɔ a kun ye fɛn minnu nege minɛ kabi waati jan tɛmɛnnu na ni Alahu Taala ma garijɛgɛ don o la olu caman bi sɔrɔ ɲinan san kɔnɔ k'a daminɛ nɛgɛmafɛnw na ka taa se bɔgɔmafɛnw ma Alahu Taala na o nafamafɛnw lase aw ma ɲinan san kɔnɔ 2025 lion a bɛ se ka taamaja kɛ a bɛ se ka taama suru kɛ ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan wa a tangalen don ka bɔ a jugulamaw tɔɔrɔ ma maa minnu bɛ ŋɛniɲɛ juguya ta ka ɲɛsin aw ma lion tigilama ɲinan san kɔnɔ olu kɔnɔ da kɛnɛjɛla kan a y'a sen don kalafili la bi i k'a dɔn k'a fɔ ɲinan san waatiw la k'a bɛ se ka ɲɛɲinini kɛ a ka banaw la k'a daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ bi la fo ka taa se ɲinan san ban waatiw ma 2025 lion tigilama a bɛ se k'a sen don i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen la i n'a fɔ fanga ɲini siraw a minnu bɛ fanga kɔ minnu yɛrɛ fana bɛ fanga kɔnɔ ka ban ana bonya ni karama sɔrɔ ɲɛtaa kow la ani kunkɔrɔta kow la ne ka juguw malo aw ye ɲinan san kɔnɔna na 2025 lion gɛrɛjɛgɛ san don nafolo san don wa kɛnɛya san don wa Alahu Taala bɛ sijan ni kɛnɛya di aw ma ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan a kan ka saraka di maakɔrɔbaw ma lion 2025 maa minnu mana bange utu kalo tile 22 ka taa bila septembre kalo tile 23 la n'an b'a fɔ olu ma vierge sɔmiya ale kalo sabanan denw el sunubulatu vierge tigilama ɲinan san kɔnɔ 2025 k'a daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ san kalo fɔlɔw fo ka taa se kalo filanan ma a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ janajaw kɛnɛ kan
walima a kuma na fɔ aw ye dɔnbaga sira fɛ walima balimaw ka siraw fɛ o cogo kelen la. Nin bɛna ni kamana gan ye san daminɛ waatiw kɔni fɛ ka ɲɛsin aw ma. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, Vierge bɛnkan minnu bɛ sabati ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ, i ka dɔn k'a fɔ bɛnkanw na layidukaw na a caman na bɔ a dɔgɔkɔrɔ san kalo fɔlɔ fo ka taa se san kalo 2nan ma. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, n'a donna ko minnu na a bɛ bisibasa sɔrɔ o ɲɛma san kalo fɔlɔ fo ka taa se 2nanw kɔnɔna ma aw minnu ye Vierge tigilama ye. Ɲinan san kɔnɔna na Vierge 2025 kelenna taama da man di aw la, yɔrɔ minnu bɛ gindow la a kana taama ye, dibilako a kana don da fɛ ɲinan san kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kuma minnu bɛ na ni sɔsɔli banbali ye n'a bɛ se ka kɛ ni kɛlɛ ye, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi o la. Faamako a kana don a da fɛ, n'o tɛ hali n'a y'a sɔrɔ a jo don a bɛ jalaki sɔrɔ fanga bonda la o cogo kelen la, aw minnu ye ka dɔn k'a fɔ Vierge tigilama ye ɲinan san kɔnɔ 2025. O tuma ɲinan a y'a janto a yɛrɛ bakun la, nka hɛrɛw kɔni bɛna daminɛ san mana don i ka dɔn k'a fɔ kalo 3nan kɔnɔ, nafolo garijɛgɛ bɛ o kɔnɔ, ɲɛtagakow bɛ o kɔnɔ, kunkɔrɔta walew bɛ o kɔnɔ. Ayiwa, a bɛ se k'a sen don i ka dɔn k'a fɔ hali juyew la ɲinan san kɔnɔ k'a daminɛ kalo 3nan fo ka taa se kalo laban yɔrɔw ma. Ayiwa, minnu ni Alahu Taala ta bi bɛn, aw na garijɛgɛ sɔn caman sɔrɔ o kɔnɔ. A bɛ se ka baara kura daminɛ kɛ, a bɛ se ka jɛ kura daminɛ kɛ, wa hali furu bɛ latigɛ aw ma, aw minnu bɛ furu ɲini ɲinan san kɔnɔ 2025, aw minnu ye Vierge tigilama ye. O tuma ɲinan san kɔnɔna na banamini kɔni tɛ aw ye, a kan ka saraka di a yɛrɛ kanubaw ma, bonya ni karama ani sɔrɔ ani ɲɛta ani ka dɔ fara aw kan ni ka bɔ a ka gɛlɛyaw cɛla tiɲɛna. O kɔni bɛ daminɛ san kalo 3nan ka taa se san kalo labanw ma. O tuma san ala tɔgɔw bɛ aw ye yaasa a bɛ se ka kisi ka bɔ san tɔɔrɔfɔlen ninnu ma. Vierge maa minnu mana bange septembre kalo tile 24 ka taa bila octobre kalo tile 23 la, n'an b'a fɔ olu ma balansi, kawulɛ ale kalo fɔlɔdenw elmizanu. Balansi tigilama ɲinan san kɔnɔ 2025, i ka dɔn k'a fɔ kuma duman de ka ca ka ɲɛsin aw ma, nka a tiɲɛ ka dɔgɔ. Wa o kuma duman ninnu de bɛna lakali aw ye ɲinan san fɔlɔ n'o ye kalo fɔlɔ ye ka taa se kalo 2nan ma. Wa a tɛna da sɔrɔ ko la o waati, bilisa ɲaamiw o bɛna caya aw senkɔrɔ. Fiɲɛjugu bɛ se ka ɲɛsin aw ma nkalon fiɲɛjugu la ani janfa fiɲɛjugu la san kalo fɔlɔ ka taa se 2nan ma. Nka ala tɔgɔw bɛ aw ye yaasa ka kisi ka bɔ o fɔlen ninnu tɔɔrɔ ma. Nka san mana don kalo 3nan kɔnɔ, Balansi tigilama k'aw bɛna dugujɛ ni sɔrɔbatigiya ye nafoloko nasira fɛ, aw bɛna dugujɛ ni kɛnɛya ye farisogo fanfɛ, aw bɛna dugujɛ ni lafiya ye k'a bɔ a jugulamaw bolo. Ayiwa, i ka dɔn k'a fɔ balansi tigilama taama ja fara taama suru kan siraw ka ɲi. Ko kura daminɛ ni jɛkura daminɛ san mana don kalo 3nan kɔnɔ, a bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, ko minnu gindo dogolen don aw la ɲinan san kɔnɔ, a na bɔ o seere ma ɲuman fara juguman kan, nka a bɛɛ lajɛlen ye ɲuman ye, bawo a juguman ka dɔgɔ. Ɲinan san kɔnɔna na jugulamaw na malo aw ye, minnu ye fɛɛrɛ jugu tigɛbaa ye aw kɔ kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, a bɛ se ka bɔ fɛn dɔw ka ɲinan san kɔnɔna na min bɛ kɛ hɛrɛbaya ka ɲɛnamaya ma. Ɲinan san kɔnɔ bolofɛn burulenw tɔmɔli, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi o la, n'o tɛ o bɛ se ka masiba sama ka se aw ma, nkalon bɛ se ka da aw la k'a sabu kɛ o ye minnu bɛna aw sama ka se faamaw ma. O tuma bolofɛn tɔmɔni a kana o kɛ fiyewu yaasa ka kisi ka bɔ masibakow ma ɲinan san kɔnɔ, aw minnu ye k'a dɔn k'a fɔ balansi tigilama ye. Nin bɛɛ lajɛlen n'a ta nisɔndiya san ye ɲinan ye, bawo maaw na nisɔndiya ta ka aw sɛgɛrɛ cogo min na, aw yɛrɛ fana bɛ se ka nisɔndiya ta ka maaw sɛgɛrɛ o cogo kelen la. Taama ja fara taama suru ka sira ka ɲi. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, ni bana bɛ aw la minnu ye sigiɲɔgɔnbanaw ye, n'a donna kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ɲinan san kɔnɔ, bolo na bɛ a fura ma aw minnu ye balansi tigilama ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an bɔ gindo sɔn caman kalama minnu dogonkun bɛ aw la, wa o dɔnniya de bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara aw ka diɲɛlatigɛ hɛrɛw de kan. A kamana gan bɛ ko minnu na ɲinan san kɔnɔ 2025 balansi, Alahu Taala na nɔgɔya sɔn caman don a la ni aw yɛrɛ ka cɛsiriw ye. O tuma a kana sigi k'a bolo da sen kan, wuli ka jɔ ani ka pilanw tigɛ a yɛrɛ bakun ye ni ka fɛɛrɛw tigɛ a yɛrɛ bakun ye. O de bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara a ka hɛrɛw kan. O tuma hali aw mago bɛ se ka jɔ dolo ala tɔgɔ la, i ka dɔn k'a fɔ 2025 ka kisi ka bɔ san mantɔrɔkow ma. Nka faamuya yɛrɛ bolo kan, i bɛna ye a ka hɛrɛw de bɛ daminɛ san kalo 3nan ka taa se san laban yɔrɔw ma. Nka ala tɔgɔ de bɛ kɛ sababu ye yaasa bɛ se ka cɔmini k'a ka hɛrɛw la kabi san kalo fɔlɔ balansi tigilama 2025. Maa minnu mana bange octobre kalo tile 24 ka taa bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, kawulɛ ale kalo 2nan denw
akrabu. Scorpion tiglama aw mun ye karo ka fo aywa kawle kalo flana dewnye nyina sa kono na yele dabe aw ye sa kalo folo fo kata se labon ma bara kura je kura ikaro ka fo Scorpion tiglama aw be se ko ke tama jafara tama suruka abse ko ke laydu talon kabla ikaro ka fo aywa sanwere ka walma kabla sa ere kono naka o laydu kanu no metime ani mawni nyonje la wasa kono ka sendo kala filila obibe koni fitini bi yelema ka kay karo ka fo ko bay nyina sa kono 2025 o temene ngo kabui ko muno ginodo goledo awla ana bo ashirema ngaw doniya de beke sabuye ka do fara ka nyeta na ka ngorta ka aw muni karo ka fo Scorpion tiglamai absika doniya unyini absika yera furake absika do dongo tiku ka na ka makoyi absika dugo nyini akeba ufe absika dugo nyini amasa ufe ana amasa flow o temene ngo kabui awa janfa muno buluda meka aw makono nyina sa kono jugula ma werna bi o janfa diga kono aw muni karo ka fo Scorpion tiglamai o kuma nyina nye ngorta sa nye ka nyeshin aw ma 2025 absika asendo kala filula absika jekuraw damene absika kokuraw damene wa hali yele malikura kadi awla nyina sa kono amuno ma fe ka ta jamana koka nyina sa kadi awla tamasiraw fe ana latige konyuma ji sanfɛ walima gere sanfɛ walima sani dugu cɛ a bɛ se ka taama nin bɛɛ lajɛlen la a bɛ kɛ lawasa kɔdan ye wa n'a ye dɔnni ɲini ɲina san kɔnɔ a garijɛgɛ bɛ don dɔngoyaw la wa n'a da kɛnɛ jala ka Alahu Taala n'a garijɛgɛ ala k'a kɛ nafa ye ɲina san yɛlɛmalikuraw ka di aw la cogo min na kokura daminɛ ni jɛkura daminɛ ka di aw la nin b'a jira k'a fɔ ja ɲina san bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛ ye Scorpion tigilamaw tɔgɔ la o kuma a ye saraka di dɔngotigiw ma o na kɛ sabu ɲuman ye maa minnu mana bange nufamuru kalo tile 23 ka taa bila desanburu kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire kawule ale kalo sabanan denw El Kausu. Sagittaire tigilama ɲinan san kɔnɔna na aw minnu furulen don ka ban furu ɲɔgɔn na fɛ ni kanuɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin aw ma Sagittaire cɛman fara a musoman kan minnu yɛrɛ fana bɛ furu kan k'a ɲini aw garijɛgɛ na don furu la ɲinan san kɔnɔ minnu bɛ den ɲini aw garijɛgɛ na don den na ɲinan san kɔnɔ Sagittaire cɛman fara a musoman kan minnu yɛrɛ fana bɛ n'u b'a fɛ ka fanga ɲini a garijɛgɛ na don fanga la ɲinan san kɔnɔ aw minnu bɛ fanga kɔnɔ ka ban Sagittaire dɔnna fara a ka dɔyɔrɔw kan aw minnu bɛ ɲɛmaya pilasiw la dɔnna fara ɲɛmaya pilasiw kan dɔ bɛ fara a ka danaya kurakuraliw kan ɲinan san kɔnɔ wa maabaya minɛ aw bɛ bila o kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ a man di aw ye ɲɛmaya minɛw a bɛna bila o kɔnɔ Sagittaire hali n'a y'a sɔrɔ a man di aw ye san i ka dɔn k'a fɔ a hɛrɛw bi daminɛ ni san sera i n'a fɔ ni san kalo fɔlɔ sera tile 20 hakɛw la a ka diɲɛlatigɛ hɛrɛw bi daminɛ san kɔnɔna na 2025 kɔni wa sija ni kɛnɛya Alahu Taala bɛ a kalifa aw la a bɛ se ka taama janw kɛ a bɛ se ka taama surun kɛ nka jateminɛ y'a jira k'a fɔ 2025 k'a bɛ se k'a yɛrɛ kun kɔlɔsi fɛn min na ɲinan san kɔnɔ o de ye k'a dɔn k'a fɔ faama kumaw ani ka taa faamaw bara ani ka maaw dɛmɛ u ka faama kungow la k'a kɔni bɛ se k'a sen bɔ o la k'o kɔni ka fisa kosɛbɛ a ko ɲinan san kɔnɔna na ko banamini wɛrɛ tɛ aw ye ni o tɛ wa kɛnɛya a bɛ sabati aw farikolo la ɲinan san kɔnɔ ɲɛtaga ko ni kunkɔrɔta ko o bɛ dayɛlɛ aw ye wa juguni ni a bɛna bɔ u seere ma k'olu sidɔn o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kɛnɛya n'a y'o ɲini a farisogo la kɛnɛya tigilamaw yɔrɔ bolo na bɛn fura ma ɲinan san tɛmɛncogo filɛ ka ɲɛsin aw ma Sagittaire bonya dan bɛ aw ka cogo min na karama dan bɛ aw kan nka n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinan san ye hɛrɛ aw tɔgɔ la 2025 baramini tɛ aw ye aw minnu ye Sagittaire tigilama ye nka dolo ala tɔgɔ de bɛ kɛ sababu ye k'a kisi ka bɔ a tɔɔrɔ kow ma ni ka hɛrɛ tɔ teliya maa minnu mana bange desanburu kalo tile 22 ka taa bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne fo nɛnɛ ale kalo fɔlɔ denw El Jadiyu Capricorne tigilama ɲinan san kɔnɔna na kulonga yɛlɛ de bɛna caya aw ka sira kan nisɔndiya walew de bɛna caya aw ka sira kan maaw bɛna aw nisɔndiya ni kɛwalew ni fɔtaw ni lajalifɛnw ye ɲinan san kɔnɔ ka caya o bɛɛ lajɛlen n'a ta san bɛ daminɛ ni aw ka jɔrɔ ni a ka kumasiwliw ye ani kelenna miiriw ni kelenna jɔrɔw ye o bɛna Capricorne tigilamaw sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ san kalo fɔlɔ u jɔrɔlen don n'u yɛrɛ fɛ kow ye nka Alahu Taala jɔrɔn tɛ ni u ye baw ɲinan san mana don i ka dɔn k'a fɔ n'o ye ayiwa sankura kalo fɔlɔ a mana don tile 16 hakɛw la Alahu Taala bɛna hɛrɛ bona dayɛlɛ aw ye ɲɛtaga kow bɛ o la garijɛgɛ ɲuman sɔrɔli bɛ o la nafolo yɛrɛ sɔrɔli bɛ o la jamatigiya bɛ o la ka dɔ fara a ka diɲɛlatigɛ hɛrɛw kan o bɛ o la k'a bɔ a ka kɔnɔnafolikow cɛla o bɛɛ lajɛlen bɛ o la ɲinan san kɔnɔ 2025 Capricorne tigilama taama ja fara taama suru kan o ka di aw la
kokura daminɛ bɛ se ka kɛ aw fɛ jɛkura daminɛ bɛ se ka kɛ aw fɛ ɲinan san kɔnɔ a minnu bɛ furu ka k'a ɲini Capricorne cɛman fara musoman kan gɛrɛjɛgɛ bɛ don furu la wa hali n'a ma ɲini Alahu Taala bɛ na n'a sabu ye a minnu yɛrɛ bɛ furu kɔnɔ ka ban furu ɲɔgɔn na kanu ni fɛta ka ɲɛsin aw ma o cogo kelen la balima kungow bɛna caya a senkɔrɔ wa Alahu Taala bɛ o musaka nɔgɔya aw ye k'o kɛ ɲɛta ni kunkɔrɔta ni sankɔrɔta ye aw kan aw minnu ye Capricorne tigilamaa ye awa a bɛ se ka kokura daminɛ kɛ a bɛ se ka yɛlɛmali kura kɛ a garijɛgɛ bɛ se ka don yɔrɔ kuraw la sigiyɔrɔ kuraw bɛ o la baarada kuraw bɛ o la ɲɛmaaya nasiraw fɛ yɛlɛmali kuraw bɛ don a ka kow la o n'a nasiraw kan nka hɛrɛ sababu kɔni bɛ na ni nin bɛɛ lajɛlen ye Capricorne a bolofɛn minnu tununnen don a bɛ se k'u ɲini ɲinan san kɔnɔ 2025 aw garijɛgɛ na don o la wa hali ni aw m'a ɲini n'a y'a sɔrɔ a bolofɛn dɔw tununnen don awa o na ye cogo dɔw la a yɛrɛ sigilen tɛ ni minnu ye wa i ka dɔn k'a fɔ maaw tɛna tɛmɛ a ka ko fansi ka ɲinan san kɔnɔ a dɔgɔma fara a belebeleba kan maaw bi kala turu a kan o de la a ye ko ɲɛnamaw kɛ ɲinan san kɔnɔ a ye kuma ɲɛnamaw fɔ bawo maaw bɛ aw dala k'a lamɛn ka baara kɛ ni a ye maaw bɛ aw kɛwalew lajɛ ka baara kɛ ni a ye wa maaw fana bɛ daw la ala o cogo kelen la san mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa a ka kunkɔrɔta san de ye ɲinan ye 2025 aw minnu ye i ka dɔn k'a fɔ Capricorne tigilamaa ye nga a bɛ se ka a yɛrɛ ko dolo ala tɔgɔ la yaasa ka kisi ka bɔ a mantɔrɔw ma bawo ɲinan san kɔnɔna na kɔnɔna bana misɛnninw bɛ se ka aw degun nga o tɛna kɛ ko kuntaala jan ye nga a bɛ se ka tɔɔrɔ lase aw ma san cɛmanjɛw la nga a tɛna kɛ ko kuntaala jan ye nga n'a ye dolo ala tɔgɔw matarafa o na kɛ sabu ye ka kisi ka bɔ o n'a mantɔrɔ fɔlen ninnu ma 2025 Capricorne maa minnu bɛna bange janvier kalo tile 21 ka taa bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau fonɛnɛ ale kalo 2nan denw daliw Verseau tigilama ɲinan san kɔnɔna na taama de bɛna caya aw senkɔrɔ nka taama minnu don a caman de bɛ kɛ adamaden kungo ɲɛnabɔli nasiraw ye nin bɛna kɛ sabu ye hali aw yɛrɛ taw i bɛna ye banamini sɔn caman bɛ don o ɲɛnabɔli la ka sabu kɛ adamadenw ka kungo cayali ye aw senkɔrɔ nka nin bɛɛ lajɛlen n'a ta Verseau ɲinan san kɔnɔ 2025 aw bɛna adamadenw ka kungow dilan cogo min na o de bɛ kɛ sababu ye ka a ka diɲɛlatigɛ hɛrɛ fana saman ka se aw ma o cogo kelen la ko minnu gindo dogolen don aw la a na bɔ a seere ma wa hali a bɛna daga sunɔgɔ minnu kɛ ɲinan san kɔnɔ sigo minnu bɛna bɔ o kɔnɔ o sigo jaabiw bɛ boli a ka diɲɛlatigɛ ɲɛta ka ɲinan san kɔnɔ a sigo jaabiw bɛ boli dɔ fara n kan a ka hɛrɛ nasira fɛ ɲinan san kɔnɔ a ko nka a y'a yɛrɛ kɔlɔsi kɛlɛw la ɲinan san kɔnɔ n'o tɛ kɛlɛ bɛ se ka aw sama ka se i k'a dɔn k'a fɔ faamaw bara o tuma a y'a yɛrɛ kɔlɔsi faamaw la wa a y'a yɛrɛ kɔlɔsi kɛlɛ fana la fɛn jumɛn ye sabu ye yaasa k'a kisi ka bɔ nin tɔɔrɔ ko bɛɛ ma o de ye a y'a ka dolo ala tɔgɔw matarafa minnu labɛnlen don an bara a bɛ kɛ sabu ye ka na ni lafiya ye ɲinan san kɔnɔna na k'a bɛ se k'a janto ji ka awa tɔɔrɔ kuma fɛ n'o ye samiya mana don ji minnu bɛna woyo dingɛbaw kɔnɔ ani i ka dɔn k'a fɔ jitɛmɛsirabaw la a kana don la fiyewu ɲinan san kɔnɔ bawo ji bɛ se ka aw kɛlɛ n'o ye ka tɛmɛ ni aw ye walima ka tɛmɛ n'a bolofɛn nafamafɛnw ye min mana kɛ dusukasi ni cɛnni ye aw ka cogo dɔ la kosɛbɛ ji waati fɛ kɔni awa 2025 kɔnɔ aw minnu ye Verseau tigilamaa ye nin bɛɛ lajɛlen n'a ta Verseau gɛrɛjɛgɛ dayɛlɛn bɛ aw ye ɲinan san kɔnɔ k'a daminɛ san kalo 4 na fo ka taa se san kalo ban waatiw ma nka a ka sɔrɔw u bɛna aw tɔgɔ la kabi san kalo fɔlɔ nka olu de ka misɛ nka san mana don kalo 4 kɔnɔ Alahu Taala bɛna ni kumabaw ye Alahu Taala bɛna ni dɔ farankaw ye nka nin bɛɛ lajɛlen n'a ta Verseau aw tangalen don ka bɔ tɔɔrɔ walew ma a tangalen don ka bɔ dabalijuguw ma ɲinan san kɔnɔna na aw minnu ye Verseau tigilamaa ye o tuma baara kura daminɛ bɛ se ka kɛ jɛkura daminɛ bɛ se ka kɛ layidu talenw ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ na o layiduka caman bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ o bɛɛ lajɛlen n'a ta olu bɛna falen fɛn wɛrɛw la min bɛ aw ɲina layiduka ninnu kɔ a ye saraka di sigiɲɔgɔnw ma yɛlɛmali kura ka di aw la cogo min na ayiwa taa ni ka segin baaraw ka di aw la o cogo kelen la Verseau tigilama san tɛmɛncogo filɛ 2025 maa minnu mana bange février kalo tile 20 ka taa bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Poisson fonɛnɛ ale kalo 3nan denw El Hoto Poisson tigilama ɲinan san kɔnɔ 2025 a minnu bɛ furu ɲinina furu na don a garijɛgɛ la wa hali minnu bɛ ni olu bɛ furu kɔnɔ ka ban dɔ bɛ fara a ka kanu kan furu ɲɔgɔn fɛ ayiwa Poisson cɛman fara musoman kan kɔni o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen minnu ka denko gɛlɛya mɛn a bɛ den sɔrɔ ɲinan san kɔnɔ Poisson cɛman fara musoman kan
munu yɛrɛ fana bɛ n'u bɛ taama ja ɲinina ni sira ma se ka sɔrɔ ɲina san kɔnɔ Alahu Taala bɛ sira nɔgɔya aw ye. Wasɔn tigilama baara kura daminɛ ni jɛkura daminɛw k'aw bɛ se k'o kɛ ɲina san kɔnɔ. Sen bɛ se ka don kalafili la dunkafa bɛ sabati kɔnɔbara yan fan fɛ. Maaw bɛ aw ladiya ɲina san kɔnɔ ni fɛnw ye aw ye fɛn minnu nege minɛ kabi waati jan tɛmɛnen ye. Garijɛgɛ ma don a la nka aw garijɛgɛ de bɛna don o la k'a sabu kɛ maaw ka sɔn ye. Wa adamaden bɛ hinɛ aw la a ka hajuw kɛ waati fɛ ka aw bonya ka tila ka don a ɲɛnada fɛ ka a dɛmɛ o cogoya kelen la. Ko minnu gindo dogolen don aw la ana bɔ a seere ma. Wa hali a bɛ daga sunɔgɔ minnu kɛ ɲina san kɔnɔ poisson sigo minnu bɛ bɔ o la sigo bɛ kuma a jugulamaw dɔɔni kan ani k'u karaba aw ye u bɛna yafa ɲini aw ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ɲina san kɔnɔna na a bɛ se ka kokura ni jɛkuraw daminɛ a bɛ se ka don faamaw kan a bɛ se ka don dɔɔnikɛlaw kan a bɛ se ka banaw furakɛ kɛnɛya tigilamaw yɔrɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen hali a bolofɛ minnu tununnen don o kibaruya a bɛ se k'olu sɔrɔ ɲina san kɔnɔ 2025 aw minnu ye poisson tigilama ye. Ko ni fitinin bi yɛlɛma ka kɛ koba ye ɲina san kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma nka a bɛ se k'a yɛrɛ kɔlɔsi fɛn minnu na ɲina san kɔnɔ o ye fɛn minnu bɛ se ka adamaden jogi ka na ni jolibɔn ye. Aw bɛ se k'a yɛrɛ kun kɔlɔsi o kɔni na ɲina san kɔnɔ. A jirala k'a fɔ san alatɔgɔw de bɛ kɛ sabu ye k'a kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ko ninnu na ni Alahu Taala ka jɛn poisson tigilama. Nka tiɲɛ na nafolo garijɛgɛ de bɛ aw ye ɲina san kɔnɔ kosɛbɛ wa balo de bɛna caya aw bolo ɲina san kɔnɔ kosɛbɛ wa hali dunkafa bɛ sabati kɔnɔbara yan fan fɛ k'a sabu kɛ ni bɛnzemaw ye dumuniw ye a kanubaw yɔrɔ a n'a somɔgɔw yɔrɔ. A bɛ se ka taa bɔ maaw ye a bɛ se ka ye ɲɛnajɛw kɛnɛ kan a bɛ se ka ye invitation bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan o yanni karama bɛ ye o la aw minnu ye poisson tigilama ye 2025 wa a tangalen don ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ a juguw tɔɔrɔ ma a kan ka saraka di tɛmɛzina ma poisson 2025. Bakuruba kunnafoni ka ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma. K'a fɔ a ko kunkololabanaw de bɛna caya ɲina san kɔnɔ kunkololabana qualité 2 n'o ye k'a dɔn k'a fɔ kunkolodimi bɛ o la walima hakili yɛlɛma kunkolo yan fan fɛ o bɛ se ka caya ɲina san kɔnɔ k'a sababu kɛ jinɛ sitanaw ka kɛ ye ani k'a sababu kɛ dunfɛnjuguw ka dunni ye ani k'a sababu kɛ minfɛnjuguw ka minni ye o bɛna ni kunkololabana sɔn caman ye i n'a fɔ faw ɲɛnamaya kɔnɔ 2025. Bakuruba kunnafoni la ɲinini kɛbaw sɔrɔ na dayɛlɛ taabaw sira ka ɲi kokura daminɛbaw o bɛ se ka kɛ olu minɛ bɛ se ka bila dilayɔrɔ la bakuruba kunnafoni la. An bɛ se k'an sen don kalafili la bataki sira nɛgɛjuru sira o bɛna caya kunnafoni siraw kɔni wa maaw bɛ hɛrɛ sɔrɔ kunnafoni siraw la bi awa ɲina san kɔnɔ k'a daminɛ bi fo ka taa se san laban yɔrɔw ma 2025 awa bakuruba kunnafoni la. Bakuruba kunnafoni la kunnafoni ɲininaw bɛ caya wa kunnafoni minnu bɛ sɔrɔ ɲina san kɔnɔ a caman bɛ kɛ jɛlenw ye kunnafoni ɲininaw fɛ minnu ni sababa fana b'i fɛ bɛɛ o cogo kelen la wa adamadenw bɛ se ka tanganaw ɲini u yɛrɛ la ɲina san kɔnɔ o bɛ fisaya kosɛbɛ. Bakuruba kunnafoni la an bɛ se k'an sen don kalafili la cogo min na an bɛ se ka jɛkuraw daminɛ o cogo kelen la furu minnu bɛ kɛ ɲina san kɔnɔ barika ni ɲɛtaa kɔni bɛ ye u la 2025 nka tasuma ka jenini o bɛna caya fiɲɛ fana bɛna bɔ ka caya. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko min mana daminɛ hɛrɛ la o bɛ kɛ hɛrɛ kɔdan ye ko min mana daminɛ tɔɔrɔ la o bɛ kɛ tɔɔrɔ kɔdan ye k'a sabu kɛ dolo ka mara cogoya ye ni Alahu Taala ka jɛn bakuruba kunnafoni la nka dolo ala tɔgɔ olu de bɛ kɛ sababu ye k'an kisi ka bɔ nin tɔɔrɔ ko ninnu ma bakuruba kunnafoni la. 2025 fanga tigilamaw tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnna i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa Mali yɛrɛ kɔnɔ a ko dolo jate y'a jira k'a fɔ ɲɛtaga kow ni kunkɔrɔta kow o bɛna caya ɲina san kɔnɔ ka ɲɛsin an ka Mali faamaw ma o bɛna kɛ wa maaw ka jalakili ban Mali o bɛna nɔgɔya ɲina san kɔnɔ ka ɲɛsin faamaw ma. Faamaw na don i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw ɲɛnadaw fɛ ɲina san kɔnɔ ka caya fa yɛrɛ bɛ kabakoya bɛ kɛ jamanadenw na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen awa jamana i ka dɔn k'a fɔ bonya bɛna ye a kɔnɔ karama bɛna ye a kɔnɔ ɲɛma bɛna sanada sɔrɔ a juguw kan i ka dɔn k'a fɔ a bɛna bonya sɔrɔ a juguw kan o cogo kelen la i n'a fɔ jamana fana bɛ degun minnu kɔnɔ awa nɔgɔya bɛna bali ka ɲɛsin jamana ma fo maaw na bɔ a kalama joona nka o waleya ninnu ka teli ka tiimɛ saa mana don kalo 4 n'a kɔnɔ tumana min na yaasa maaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ ni Alahu Taala ka jɛn ye wa juguw tɛna sebaaya sɔrɔ ɲina san kɔnɔ i n'a fɔ Mali dugukolo sanfɛ
jamanadenw yɔrɔ ani jamana faamaw ni a ɲɛmaw yɔrɔ ni Alahu Taala ka jɛn. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, a ko i ka dɔn k'a fɔ maa minnu ka baara ye jago ye ɲina san kɔnɔ, a ko jago na ja u la, nka tiɲɛna ko gɛlɛya bɛ jago kɔnɔ k'a daminɛ san kalo fɔlɔ fo kana se i ka dɔn k'a fɔ kalo 4 ma. Gɛlɛya bɛ ye commerce tigilamaw yɔrɔ o waatiw kɔnɔ kosɛbɛ, sɔrɔ bi dɔgɔya. I ka dɔn k'a fɔ i n'a fɔ jago nasiraw la marché fana bi dɔgɔya o waati kɔnɔ, san kalo fɔlɔ fo kana se san kalo 4 ma. Jagokɛlaw bi jɔrɔ a waati kɔnɔ kosɛbɛ, wa juru minnu bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ a sarata bi dɔgɔya f'a bɛ kɛ kɛlɛ yɔrɔ dɔw la fo ka fangalataa bɔ dɔw la o cogo kelen la. O bɛɛ lajɛlen n'a ta, hali bi jagokɛlaw yɔrɔ ni san donna kalo 4 kɔnɔ, Alahu Taala bɛ sɔrɔ ka na nɔgɔya lase u ma sa fo ka taa se san laban yɔrɔw ma. Dɔ bi fara tɔnɔw kan, dɔ bi fara ɲɛtaw kan, dɔ bi fara sɔrɔtaw kan, buguni bɛna bɛn ni keleɲɔgɔnya bɛna baara ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ jago nasira fɛ o waati la sa fo ka taa se san ban waatiw ma. A dolo Ala tɔgɔ de bɛ kɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ye ni Alahu Taala ka jɛn an kɛn bɛ ka minnu labɛn ka bila yen nɔ. Hali bi sa kunnafoniw la, sɛnɛkɛlaw minnu ka baara ye sɛnɛ dugukolo sanfɛ, Alahu Taala bɛna bɔda di u ma. Sɛnɛfɛnw bɛna ɲa ni sɛnɛ waati sera, n'o ye ni sɔmiya waati sera, dunga fana sabati o sababuya la. Wa sɛnɛfɛn minnu bɛ den sanfɛ, minnu bɛ woyo, minnu bɛ den dugukolo jukɔrɔ, nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɛtaa ye. Yiri minnu bɛ den ni maaw bɛ u ka nafanaw bɔ a la, olu fana bɛna sɛnɛda sɔrɔ ɲinan san kɔnɔ. Wa maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ yen n'u ka baara bɛn bɛ zardi sɛnɛw ma, n'o ye nakɔforow ye, Alahu Taala bɛ barika don o la ɲinan san kɔnɔ. Minnu ka baara fana bɛn bɛ jiboli siraw dilanli ma, i ka dɔn k'a fɔ k'u ka nafa bɔ a kɔnɔ ɲinan san kɔnɔ o bi sabati. Minnu ka baara fana bɛn bɛ ba mɔni ma ɲinan san kɔnɔ 2025 ɲɛtaa ni kunkɔrɔta bɛ ye o la. Minnu bɛ pɔɔri kɔnɔ n'u bɛ baara kɛ batonbaw kɔnɔ, Alahu Taala bɛ bonya ni karama di u ma k'u ka sɔrɔw caya ka tila k'u tanga u ka taasiraw fɛ ɲinan san kɔnɔna na 2025. Sangibaru de ye nin ye ka di maaw ma yaasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ a kan ni Alahu Taala ka jɛn ye 2025 ka di aw ma balimakɛ Dolo karamɔgɔ Aruna Fane fɛ. An kan k'a dɔn ko faamuya sɔrɔla nin kan ni Alahu Taala ka jɛn ye, san kibaru bi da yanni nɔ, nka an bɛ se ka fɛn min fɔ ka fara o kan, o de ye ka dɔn k'a fɔ san Ala tɔgɔw labɛnlen don an bolo kɔrɔ yen nɔ. N yɛrɛ ka so a dili bɛ daminɛ bi dimanche fo ka taa se san ban waati ma 2025. I ka dolo sin b'a kan ni Alahu Taala ka jɛn, a kun tɛ dɔwɛrɛ ye, gɛlɛya minnu b'i ka ɲinan san kɔnɔ i na kisi ka bɔ o ma, hɛrɛ minnu b'i ka san kɔnɔ Alahu Taala b'o tɔ caya ka tila ka barika don o la. Dolo Ala tɔgɔ nafa de ye nin ye, wa labɛnlen don an bolo kɔrɔ ye k'a lasago a minɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. I ka dolo sin b'a kan, an b'a deli daminɛ bi fo ka taa se san ban waati ma 2025 ni Alahu Taala ka jɛn. Sanɔgɔ ni ɲininkali minnu bɛ yen an na sɔrɔ ka tɛmɛ ni o ye ni Alahu Taala ka jɛn 2025. I k'a dɔn kumaso kɔnɔ halisa an bɛ dolo kibaruyaw la, siga t'a la. Yalima san yɛlɛma waatiw la an bɛ se ka mun de kɛra n'Ala ka sɔn walasa an ka se ka faamuyali kɛ san yɛlɛma cogo ni a ɲɔgɔnnaw kɔnɔna na? Siga t'a la. San yɛlɛma n'o ye tubabu san ye, an ye minnu ta laselibaw ka gafew kɔnɔ, i n'a fɔ Kisosul Anbiya b'a jira an na, a ko fɛn min ye san yɛlɛma ye k'a jati bɛ bɔ Seydina Isa ka bangeli kan, bawo k'ale bangera ka kɛɲɛ ni décembre kalo tile 25 ye, bɛnkɛlen don min ka cɔ ye. Donc la a bangera Palestine o dugukolo kɔ kan, donc la dolo jati bɛ kuma o de kan. Donc la ko a ba ye Mariyama ye, Alahu Taala min ye Isa di Mariyama ma k'a sɔrɔ fa tɛ Isa la, o tɛ kabako ye dɛ. O de kama Ala ko a ma kuranɛ kɔnɔ ko uruhilahi, Alahu Taala ka ni. Kisosul Anbiya b'a la k'a lakali, a ko jateminɛw kɛra kan ni laselikɛbaw kuman'a kan. A ko an ma Mariyama k'a ye i ka dɔn k'a fɔ Isa garijɛgɛ sɔrɔ tumana min na, Alahu Taala de ye garijɛgɛ nin lasago ka n'a bila garijɛgɛ kɔnɔ ni a ka masaya ye, bawo fa tɛ Isa la. Donc la a k'a fiɲɛlama de nana bamuso dɛbɛ la. Jateminɛlaw ko ko kɔnɔbara ma tɛmɛ kalo 9 kan, dɔw ko ayi k'a ma tɛmɛ kalo 8 kan, dɔw ko ayi k'a ma tɛmɛ kalo 6 kan, dɔw ko ayi k'a ma tɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnye ma tile 3 kan.
dɔw ko ayi k'a ma tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɛri 3 de kan kosɛbɛ ko nka jateminɛkɛbaw nan'a ye ko dɔw yɛrɛ de ko k'a ma tɛmɛ ko hali ɛri 1 kan garijɛgɛ ka sɔrɔ dɔrɔn ɛri 1 kɔfɛ Isa ka sɔrɔ ka bange nin bɛɛ lajɛlen ye dɔnniw ye o de kama Isa ko ye kabako ye kuranɛ bɛ Isa ko lakali k'a lakali fo ka taa hakili yɛrɛ ban yɔrɔ sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma ɲɛ sɔrɔ a la o b'a jira k'a fɔ Ala ka kumakan don ruhulahi don Ala ka ni don o de kama a cogoya ti dɔn Alahu Taala de b'a dɔn a ko nka Ibn Abbas b'a la k'a lakali a ko i k'a dɔn k'a fɔ cɛ dɔ de tun bɛ yen n'o y'an ka maa ɲumanba ye ale ni Isa nana ale ka tile de kɔnɔ a ko tumana min na maa kun don n'o ye cɛba in ye k'a bɛ jati dɔn kosɛbɛ dolo dɔnniyaw bɛ o la istikaraw dɔnniya bɛ o la nin ko in kan ka latigɛ dugukolo fan nin fɛ a bɛ olu dɔn n'a ka dɔngoyaw ye o tumana min na a nan'a ye k'a fɔ Isa bange don sera o kɛra desanburu kalo tile 25 donc la su fɛ k'a dugu jɛ i k'a dɔn k'a fɔ kari la k'a nan'a ye i k'a dɔn k'a fɔ taamasiyɛnw la Isa bɛna dugukolo sanfɛ a y'a ka somɔgɔw yamaruya k'u ka dɔgɔ mɛnɛ o bari ko nɛnɛ fanga ka bon kojugu u k'u sigi dɔgɔ in kɛrɛfɛ ka nɛnɛ ja ka bɔ u la ko bawo ko Alahu Taala bɛna ni belebeleba dɔ ye dugukolo sanfɛ bi k'a tɔgɔ ye ko Isa donc la k'an k'an sigi k'a nali ma kɔnɔ ko maa si kana sunɔgɔ ko yɛrɛ de kama ko nansaraw ye o cɛba in ladege cɛba in tɔgɔ de ko Yusufu Najariyu nanzaralamɔgɔw y'a ladege o de kama ni san bɛna yɛlɛma don min na i b'a ye u bɛ pitarini ci ka tulo kɛ tasumaw la k'a daluya taara ka bɔ o cɛba ka dɔgɔmɛnɛ de la k'a sabu kɛ nɛnɛ fanga ye i ye nin faamuya o de kama nanzaramɔgɔw bɛ ladegeli k'o la kuranɛ b'a d'i ma tusakitu aleki rutuban janiyan ko ale Alahu Taala ye Isa sababuya bange dɛbɛ ɲuman kɔnɔ n'a ka latigɛ ye an ba Aisha ko ni maa min sera ka nin sɛbɛ k'a di i ka muso garijɛgɛtigi ma a ka bangeli tuma fɛ ko Alahu Taala bɛ bangeli nɔgɔya ye walima k'a kala kɔnɔbara kan Alahu Taala bɛ bangeli nɔgɔya a ye donc la san ka yɛlɛma i k'a dɔn k'a fɔ o b'i sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnye ma waati taa ni ka segin sira fɛ o de kama Alahu Taala ma kulonkɛ waati la Ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ wal asri a ko ale Alahu Taala y'i kali laban kumaw la n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ laban kumaw ye a tilara ka fɔ tuguni wal fajiri ale Alahu Taala fana y'i kali i k'a dɔn k'a fɔ fajiri yenge waati la wal leili a fana tilara k'i kali su la bon i ɲɛ bɛ nin fɛn saba in na waati de bɛ don ninnu kɔnɔ ka bɔ wa ninnu de bɛ kɛ sababu ye ka waati nati fo kana se san kalo 12 dafali ma donc la o de kama a b'a f'i ye kuranɛ kɔnɔ a shamsu wal kamaru bi husbani donc la nin bɛɛ lajɛlen ye waatiw kumaw ye yaasa i ka dɔn k'a fɔ Ala mago bɛ waati la bon san de bɛ sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ waati de kɔnɔ donc la o de kama san kalo nanzaraw fɛ yen olu ka san jatida o gulonlen don i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnye ma tile la nka arabu ani an yɛrɛ farafinw an ka san jati o gulonlen don kalo la o de kama n k'i ma ko san jati bɛ bɔ alishamusiya wal kamariya kalo ni tile ka munumununi ko dugukolo filɛ nin ye ale de bɛ munumunu i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnye ma tile da fɛ ka bɛn munumunu ko 365 ma o bi bɛn an ka san jatida ma ani ɛri dama dama kalo fana bɛ munumunu dugukolo da fɛ i k'a dɔn k'a fɔ siɲɛ 29 dɔ o bi bɛn i k'a dɔn k'a fɔ nazaraw ka san jati ma i bɛ n'a ye tile 11 de bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ani nazaraw de cɛ kɔrɔ ye farafinw ka kalo jatida o ka ca ni tile 11 bɛ o kan i n'a fɔ tile 11 bɛ o ni nazaraw ka kalo jatida cɛ i ye nin faamuya donc la nin bɛɛ lajɛlen taamafɛnw ye Alahu Taala ye minnu jira an na k'a kɛ latigɛw ye yaasa san bɛ se ka munumunu ka bɛn ni o ye o de kama a b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an ale Alahu Taala ye tile kɛ yelemafɛn ye wal kamara nuran a ye kalo kɛ nɔɔrɔ ye wa qadarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisaba ni nka i ka dɔn k'a fɔ dolo ɲɛmisɛnma 28 kɛ latigɛ jɔn ye
cogo min na an bɛ se k'an ka san jatidaw dɔn ni a ye suratul yunusa aya 4 nin kunnafoni bɛ yen donc o la i ka dɔn k'a fɔ san jati ani san yɛrɛ ka dɔnni ani san daminɛli donc o la an bɛ se k'a fɔ a bɛ daminɛ ni Isa ka bangeli nasiraw ye ni ka sɔrɔ k'an don san kalo fɔlɔ kɔnɔ n'o ye janvier ninnu latigɛlen don san kɔnɔ o cogo de la ni Alahu Taala ka yɛlɛma ye i ye ɲininkali k'o la o jaabi kunkuru filɛ tabarikala nin diyara an ye kosɛbɛ karamɔgɔ Aranafane ayiwa waati cogoya kama an b'a fɛ i ka foli bila lamɛnbagaw la yanni an ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔna na alhamdulillah n bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo maa o maa n'u sigira k'an lamɛn lolo karamɔgɔ Aranafane don san o san an bɛ sigi nin kɛnɛ kan ka san kibaru di n bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo an kɛlen don i n'a fɔ ka labɛnw fana sabati o cogo la i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min ka kɛ ɲini k'a dɔn k'a fɔ ayiwa san lahalaw ye n'o ye ala tɔgɔw ye cogo min na k'an kisi ka bɔ san tɔɔrɔkow ma ka san hɛrɛw di an ma ni Alahu Taala ka jɛn n bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa o maa n'u ye an lamɛn ani minnu yɛrɛ fana ɲɛ banna u bɛɛ lajɛlen fo ni Alahu Taala ka jɛn sanubɔ hakili la nin faamuyana kosɛbɛ an bɛ lamɛnbaaw fo ka bɛɛ lajɛlen